Bi ye alamisa ye, juillet kalo tile 30 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ni an ka bi alamisa kunnafoni di waati selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi walasa ka an ka jamana kuntigi ale ni jamana ɲɛmaa tɔw ka déplacement nɔgɔya, fɛn min ye avion présidentiel kura ye, a jirala k'a fɔ o sanna an ka jamana kɔnɔna na k'a sanga ni banbagaci wale tigilamaw ka binkanni wale ye k'a ɲɛsin avion présidentiel kɔrɔ ale ma kabini septembre kalo tile 17 tɛmɛnen san 2024 wagati la, min senfɛ o binkanni wale kɛra sababu ye ni ka nin avion présidentiel kofɔlen ale tiɲɛ. O siratigɛ la, yaasa ka an ka jamana kuntigi ale ni jamana ɲɛmaa tɔw ka déplacement ale nɔgɔya, fɛn min ye avion présidentiel kura ye, ale sanna ni a marque ye Boeing 737 ye, min musaka bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 15 bɔɲɔgɔnko ale la, yaasa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye ale ni jamana kuntigi ka déplacement ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Walasa ka dɔ fara lakanako sabatili kan an ka jamana kɔnɔna na, an ka jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔnye senfɛ kunun juillet kalo tile 29 san 2026, fɛn min ye gouverneur kura saba olu sigira an ka jamana kɔnɔna na, ni o bɛ tali kɛ Joyila, ale marabolo ɲɛmaa kɛra général de division Keba Sangare, fo ka taa se Kucala ale ma, ni ale marabolo ɲɛmaa kɛra général de brigade Haruna Samake, ale ni Segu, ni o marabolo ɲɛmaa kɛra monsieur Siyaka Magasa, yaasa fɛn min ye lakanako ye, dɔ bɛ se ka fara ale sabatili kan an ka jamana kɔnɔna na. Yusuf Bacili, ni bɛɛ b'a dɔn Ras Bath, ale ni Orozi Dunbiya, olu ka kiri labanw olu makɔnɔnen don août kalo tile 10 san 2026 natɔ ma an ka faba kɔnɔna na. Ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ras Bath ale ni Orozi Dunbiya, u transféré la ka na an ka faba kasobon kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Bacili, ale bɛ MCA kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan, fo ka taa se Rose Dunbiya ma, ni ale bɛ musow ka kasobon na Bole. Hakilina jiginna, ni maa kofɔlen fila ninnu minɛla kabini san 2023 wagati la, k'a da u ka majɛ dɔ olu kan k'a ɲɛsin jamana ma. Bajangara marabolo kɔnɔna na, maa bugunnatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka binkanni wale ta k'a ɲɛsin dugu naani ma Bajangara marabolo kɔnɔna na tarata don juillet kalo tile 28 san 2026, min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni maa bugunnatigɛbali kofɔlen ninnu ye, u ye binkanni wale ta ni k'a ɲɛsin maaw ma, ni u taara ni maaw bolola bagan caman olu ye, min senfɛ nin wale kɛra sababu ye ni maa caman olu ye u sigiyɔrɔ bila ni ka i kunda Bajangara ale ni Nangiri dugu kan, yaasa u ka lakanako olu bɛ se ka sabati cogo min na. Maa bugunnatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka embuscade da jagokɛla dɔw ɲɛ u bɔtɔ Hausa Fulani sugu la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabero commune na, sibiri don juillet kalo tile 26 san 2026. Ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa bugunnatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka embuscade da ni jagokɛla kofɔlen ninnu ɲɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati la ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ma, ni u kɛra sababu ye ka chauffeur dɔ ale bana fo ka taa se maa kelen ale banani ma. O siratigɛ la, an bɛ taa baara dugu kɔnɔna na tarata don juillet kalo tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati la, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa bugunnatigɛlakobali dɔ kɛra sababu ye ni ka binkanni wale ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔmuso dɔ ale ma baara dugu kɔnɔna na, min senfɛ ni binkanni walekɛla ninnu kɛra sababu ye ni ka taa ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ambulance ye u ka binkanni walew olu senfɛ. Walasa ka binkanni wale kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, commissariat de Korofina Nord mɔgɔw ka wulikajɔbaaraw olu bonyana kosɛbɛ juillet kalo tile 19 ka taa se juillet kalo tile 23 ma san 2026, ni ka tɛgɛda kɛ siganama 8 olu kan, ni u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka maaw bolofɛn daraki ka bɔ u bolo fo ka taa se ka binkanni wale ta k'a ɲɛsin maaw olu ma. Ni Commissariat de Korofina Nord mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ min senfɛ u ye tɛgɛda kɛ moto 4 olu sonyɛni kan nin maa kofɔlen ninnu bolo. An bɛ waati min na i ko sisan, fɛn min ye nin maa kofɔlen 8 ninnu ye, u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan, u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Min senfɛ u bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, maa o maa ni i siganala maa la k'a fɔ ko binkanniwalekɛla don, I ka weleli kɛ numéro vert olu la yaasa fɛn min ye lakanako ye ale bɛ se ka sabati cogo min na. Minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kiri koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔna na ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ nin wagati laban ninnu na wale dɔw olu b'a la ka cari bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ ni o bɛ tali kɛ denmisɛnw jagoli la bɔlɔlɔsiraw kan cɛnimusoya sira kan ni a y'a jira k'a fɔ nin wale ninnu tɛ Mali danbe ye. Min senfɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kiri koɲɛw ma, a y'a jira k'a fɔ maa o maa ni i minɛla nin wale ninnu na ni ka denmisɛnw jago bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ cɛnimusoya nasira fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok fo ka taa se WhatsApp ale ni Snap olu ma, ni i minɛla nin wale ninnu na, i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan yaasa ka nin wale jugu ninnu dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Benin jamana kɔnɔna na, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Benin douane mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ mugujugukala 3295 kan mɔbili dɔ kɔnɔna na Togo ni a tun b'a la ka i kunda Malaville kan. Min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin mɔbili kofɔlen chauffeur ye, ale bolila. Nka an bɛ waati min na i ko sisan, sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na. Min senfɛ Benin jamanaw ye dɔ fara u ka lakanani baaraw kan yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati nin jamana kofɔlen in na. An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na, motobolila dɔ ni ale kɛra sababu ye ka binkanni wale ta ka ɲɛsin denmisɛn dɔ ale ma cɛnimusoya sira fɛ fo ka taa se a ka telefɔni sonyɛni ma, ale ɲangira ni san 15 kaso ye. Min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin denmisɛn kofɔlen ye, a y'a laɲini ka nin motobolila kofɔlen in lajɔ yaasa a bɛ se k'a ta cogo min na ka taa a bila a seyɔrɔ la. Ni nin motobolila kofɔlen in kɛra sababu ye ka sira fara nin denmisɛn kofɔlen ye ni ka bin a kan cɛnimusoya sira fɛ fo ka taa se a ka telefɔni sonyɛni ma. An bɛ waati min na i ko sisan, fɛn min ye nin cɛ kofɔlen in ye, a bɛ Senegali kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan ni a ɲangira ni san 15 kaso ye. Tchad jamana kɔnɔna na, tɛgɛda kɛra marifa 74 kan siganama 30 olu bolo. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Tchad finitigilakaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ kabini juin kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 fo ka na se juillet kalo tile 27 ma san 2026. Min senfɛ u ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ siganama 30 olu kan ni ka marifa 74 minɛ nin maa kofɔlen ninnu na fo ka taa se fɛn min ye munition ni o ye marifakisɛw ye o 631 ma, ale ni roquette RPG 2, fo ka taa se mɔbili 21 ale ma, ani boisson jugu, fo ka taa se fɛn min ye telefɔni 12 ale ni moto 6 ale ni ɲɛnaminimafɛn caman o sɔrɔla nin maa kofɔlen ninnu bolo. An bɛ waati min na i ko sisan, fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu ye, u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan. Nka kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa 14 olu ka kiiritigɛ olu bolodara, nka sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ senna hali bi Tchad jamana kɔnɔna na yaasa ka tɛgɛda kɛ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ, aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin wagati in na k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu lamɛn, nin de bɛ dan sigi an ka bi alamisa kunnafonidilenw olu la. Aw k'an bɛn sini juma kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.